ko ni eni cɛ bilala ɲɔgɔn na ko a y'i ka so bila san kelen ɲɔgɔn na o bɛ furu bɔ kun bɔ wa bo y'a dɔn furu bɔli n'a sabatili bɛ cɛ de bolo muso ni n'a ɲɔgɔnna kɛra e la ni denw b'i bolo i sera ka sabali a kɔrɔ i ka furu cɛ dɔ n ko Sawuda y'a ka don di an ba Aisha tuma suluhu bɛ o suluhu khayr ni yɛrɛ y'a dɔn ne bɛ n cɛ bolo lahala min na sisan n t'a bolo da la denw fana bɛ n bolo ou bien ni ne bɔra ale bolo ko n bɛ taa cɛ wa sigi so wɛrɛ cɛ wɛrɛ ku o ka gɛlɛn sisan a ye ko min kɛ ne la san kelen a tɛ dɔn ka dɛ mais n'a ma n bila kɔni ne yɛrɛ jɛnna n'a ye furu bɛ to a nɔ la o suluhu dɔ muso bɛ se ka suluhu kɛ n'a cɛ i bɛ se ka jɛ i ka hakɛ dɔ la cɛ fana bɛ se ka jɛ a ka hakɛ dɔ la furu in bɛ se ka to yen cogo min donc furu in bɔli yɛrɛ cɛ de b'i bila ou bien cɛ min bila e yɛrɛ dɛsɛra ka nin kɔ tɛ ko i la i b'i ka ko lase i ka walijuw ma i b'i ka ko lase i ka walijuw ma n'a y'a sɔrɔ wa cɛ ye e ka so bila defo bɔra e de la e de bɛ solution ɲini fɔlɔ i ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ yafa min deli a fɛ i bɛ sulhu min kɛ i bɛ yafa min deli a fɛ donc a b'o de kɛ fɔlɔ pour ko in ka sa a ka cogo la ni e yɛrɛ kɛlɛ ni cɛ kɛlɛ dɛsɛra i dɛsɛra k'a yɛrɛ gɛlɛ bon ko in fana e tɛ se k'a ko i tɛ se ka muɲu i b'i ka ko lase i ka walijuw ma donc i ka walijuw bɛ cɛ wɛlɛ ni cɛ bɛ kuma n'a a mako b'i la a b'i ta a b'i ka denw d'i ma n'a mako t'i la fana a b'i bila ni cɛ ko ale tɛ siya fɛ ne tɛ si fɛ ne t'i bila donc olu n'a ɲɔgɔnnaw ni silamɛ sariya bɛ i bɛ taa silamɛ sariya la u bɛ ko lajɛ n'a ni furubɔ ka kan n'u bɛ furubɔ u bɛ furubɔ u bɛ cɛ jako ka furu sabati u b'a sabati ni silamɛ sariya tɛ i ka walijuw u bɛ se ka cɛ ka nafolo saga ma k'i ka furu bɔ ninnu bɛ taa o cogo de la